citerne bi duru ani koroto ko tuna klina ande no wani na citerne de téléphone ta ko ka beta na poche mo citerne ga bo o te se ka tunu énergie be courant produit ni ya kilowattheure jateminɛ a bɛ bɛn 33 ani tama 3 kilowattheure kelen mɔgɔ tɛ Mali la min bɛ kilowattheure san ka tɛmɛ 26 kan. Mali foroba courant ko barada EDM baarakɛlaw bɔra ka caya k'u ka daga fɛrɛkɛnɛ lafa. Kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ baarakɛlaw ka lafisalikulu ka kuma taabolo fɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko u funu bɔlen don courant ko minisiri kɔni ale kɔrɔ ale mun tun ye dantigɛli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali foroba jabaraniso sanfɛ karidon tɛmɛnen o la EDM lafisalikulu syndicat kɔni fɛ minisiri ye seereya dɔw bɔ ka sɔrɔ u kɔni sɛmɛntiya kan o jɔnjɔn ma da u kan wa olu yɛrɛ ka fɔ la o kumaw olu nana bangi fili dɔw yɛrɛ fana la u b'a fɛ ka minnu lakile Ousmane Traoré syndicat ka bɔ énergie la k'a fɔ kuma min fɔra n'o ye k'a fɔ citerne dɔw minɛna énergie agent minɛna o citerne tigiw minɛna ko énergie ka produit b'a kɔnɔ an y'a ye o tɛ tiɲɛ ye o tɛ tiɲɛ ye ka da mun kan sabula an taara an ye ɲininkali kɛ kɛrɛfɛ min b'a kɔnɔ u y'a tigi tɔgɔ fɔ an ye camion nana min tɔgɔ la u y'o fɔ an ye o camion tigi o ye monsieur Camu ye Guinée malien yɛrɛ tɛ wɔlɔfɔ don a ka camion société la olu de y'a ka camion loué k'u ka produit k'a kɔnɔ ka na n'a ye Bamakɔ u selen Bamakɔ la ye camion nin kɔnɔ produit a y'a feere Yara service ma Yara service ye camion fɛnɛ kɔnɔfɛnw a y'a feere Tamba ma an y'o kunnafoniw sɔrɔ an wulila an sera la fɛ yen an sera Yara fɛ yen an sera Tamba fɛ yen olu y'o papiyew di an ma k'a yira k'a fɔ nin papiye ninnu produit sɔngɔ ye ninnu a san papiye filɛ a nacogo filɛ a dira karisa ma donc Tamba fɛnɛ ye produit san min kɛ ale de taara n'a ye k'a b'a fɛnɛ y'a feere mɔgɔw ma donc gendarme ninnu sɔrɔ u b'o yɛlɛmali de la u ye camion ninnu minɛ u t'u jɔ énergie kuru kɔnɔ o yɛrɛ an y'o ye don min na o y'an dabali ban a y'an jigila misɛnya parce que anw fɛ fɛn bɛ ni sigana b'a la ni lakanabagaw y'o minɛ olu kan ka taa n'u ka yɔrɔ de la k'o tɔbɔtɔ ye sɔnni sɛgɛsɛgɛliw ka dafa mais e ko maa min yɛrɛ ye sɔn ye a ye fɛn min suɲɛ e y'o minɛ i tila k'o fɛn kelen suɲɛnen bila o tigi kɔrɔ an ko an k'an b'o faamu dɔw de y'an bila an ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ. Énergie du Mali baarakɛlaw ani syndicat fɛ Mali courant ko gɛlɛya la belebele o bɛ tali kɛ musakako de kan sabula foroba courant ko barada ale bɛ gɛlɛya de kɔnɔna la o ta fan fɛ ka d'a kan u ka fɔ la EDM bɛ courant dilan wari mun na ani u b'a feere wari mun na olu cɛ ka jan wa ko de b'a to musaka dɔ bɛ yen Mali jamana marabagaw kan ka jɔ ni o ye san o san Aba Sofiane Diallo ale ye syndicat Sinacom ɲɛma dɔ ye ale b'a ɲɛfɔ ko a bɛ san caman bɔ k'a fɔ ko o musakaw kɔni minnu layidu talen don k'olu tɛ ka di bilen. Énergie bɛ courant produit n'i y'a kilowattheure jateminɛ a bɛ bɛn 33 ani tama 3 kilowattheure kelen mɔgɔ tɛ Mali la min bɛ kilowattheure san ka tɛmɛ 26 kan a ye 26 bɔ o wari in na k'a lajɛ énergie bɛ min perdu ne ye kilowattheure kelen jeni donc o hukumu de la état bɛ fɛɛrɛ dɔw kɛ o perte min bɛ yen u b'a essayer ka fɛn dɔw di mais n b'a fɔ aw ye a ka ca san 15 ye o wariw bɛɛ ma di énergie ma énergie dun tɛ carburant produit ko ye a bɛ san de julaw bolo ni juru yɛlɛla énergie la a yɛlɛla énergie la ni daluya jumɛn ye population ka satisfaction kama. Nka yanni fɛɛrɛ jɔnjɔn kɔni ka se ka sɔrɔ ani nin ko kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ ka lajɛlen ka se ka fɛsɛfɛsɛ courant tigɛ kɔni o bala ka taga ɲɛ fo a bɛ ka gɛlɛya kɔni lase kɛrɛnkɛrɛnnenya fana baradatigiw ma olu cɛla dɔw ye fɛɛrɛ tigɛ ka se ka musaka dɔw bɔ ka groupe san walasa u ka se ka taa ɲɛ ni u ka baara ye i n'a fɔ Dawuda Kuyate ale y'a kɛ cogo min na. Bon ne courant tigɛ obligatoire client bɛ yan client bɛ obligé ka taa parce que tuma dɔ la courant tɛ na joona hali n'a nana joona courant bɛ nana min ka tigɛli min kɛ donc a bɛ client na décourager donc an kun obligé la ka groupe de fana san bon courant tigɛli ɲɛna a ye groupe jeni an ye groupe ko jɔ an ka télé yɛrɛ kun ye 2 de fana bon courant tigɛli fana na tuma dɔ la a bɛ bari ka na tuma dɔ la a bɛ bari ka tigɛ a ye télé ɲɛnɛ fana fɛn jeni bon an yɛrɛ kun bɛ ka panneau yɛrɛ de ɲɛnabɔ sisan nɔ ka panneau ɲini mun ka wusa ni k'a to énergie yɛrɛ ka bolo ma parce que hali n'i ko k'i bɛ groupe ta tuma dɔ la yɛrɛ groupe fana bɛ se ka cɛn mais ni panneau b'i bolo o bɛ économiser min kɛ courant yɛrɛ la donc o bɛ se k'i dɛmɛ i ka su yɛrɛ baara kɔnɔna la. K'a fara baradatigiw kan maliden fanba bɛɛ kɔni ka laɲini de sa fɛɛrɛ ka se ka tigɛ cogo min na
kurantigɛ o kɔni o bɛ se ka jɔ walima ka dɔgɔya kosɛbɛ yɛrɛ cogo min na o bɛ se k'u ka baara ani ka taa ɲɛ n'u ka ciw ye hakilinatigɛ kɔnɔna la. Georges Atino, VOA Bambara tɔgɔ la, Bamako.